Alikuranɛ, n'i y'a kalan kuma o kuma, n'i y'a tafsiru kalan kuma o kuma, don o don i bɛ taa bɔ fɛn kura kɔnɔ a kɔnɔ, i b'a fɔ k'a fɔ k'i ma deli ka nin mɛn, i ma deli k'a ye. Alikuranɛ ye bakɛnɛ min ye, a woyolen don ka taa fan bɛɛ, maa si tɛ dan don a la. Wa alikuranɛ sanjikisɛ min don, maa tɛ se k'a kɔnte k'a dɔn ka ban. An bɛ se k'a fɔ k'an bɛ alikuranɛ ayaw dan dɔn, an bɛ alikuranɛ kɛlimaw dan dɔn, alikuranɛ suraw an b'olu dan dɔn, nka nafa min bɛ alikuranɛ kalan na, o dan maa si t'o dɔn fo Ala subahana wa taala kelen. Nin b'a yira an na k'a fɔ alikuranɛ min filɛ anw bolo, ni anw b'a la k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn fɛn min don, Ala subahana wa taala kumakan de don koyi. An ka dɔn Ala subahana wa taala ko ale bɛ maa kana ni alikuranɛ ye. Ale Ala subahana wa taala, ale bɛ maa kana ni alikuranɛ ka kanali ye, k'o tigi bila sira kan, sira min ye sira jɛlen ye, k'o bila sira kan, sira min ye sira tilennen ye, k'o tigi bɔ kafiriya dibi la k'a bila silamɛya nɔrɔ la. Ala subahana wa taala y'o de fɔ, ale bɛ maa kana ni alikuranɛ ka kanali ye. An bɛɛ b'o cɛ la o. N'i y'a mɛn ko anw kunna jara, anw kanara, siga t'a la k'a fɔ a kɛra ni Ala subahana wa taala ka nɛɛma de ye. N'a ye Ala ja, a bɛ maa kana maa min y'a ja, wa n'a ye Ala ja, a bɛ maa fili maa min y'a ja n'a ka tilenbagaciya ye. O de kama a ko ko ale Ala subahana wa taala, ale bɛ maa kana ni alikuranɛ ka kanali ye, o tigi bila sira kan, sira min bɛ ne o ye sira tilennen ye, k'o bɔ kafiriya dibi la k'a bila silamɛya nɔrɔ la. Wa yahdihim ila sirati mustaqim, a b'o tigi kana k'o bila sira tilennen kan, sira min bɛ ni sira farafalen ta la. E Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, e de bɛ maaw e de bɛ maaw bilasira, k'u bila sira kan, sira min ye sira tilennen ye.